Radio Befo Internationally Lamel Bagaw Kafra Kunaja Barabara Tom Paji Lajel Bagaw Ambe Afa Bula Jelemaku Au Bismina Aka Dokun Farkulonye Kibara au Kene au Sanfe Ni ansigile au Kene Sanfe Bi Kwani Ula Amba Ukoma Ba Kalama Tukumna Juma Ambe Nyon Surano Kasika Dokun Kibara ko lase auma farkulene na sirafe ni dokun na sa kibaram kon be comme déjà kaba beba kalama éliminatoire coupe du monde Qatar éliminatoire coupe du monde 2026 ndabena ke États-Unis d'Amérique ale ni Mexique ka fra Canada ka amba ka fo ba maliba ale kon setina ye akene ka sirashi fe tokoshila donc mali kon atna saka ya kene ka san nani wora nata mali bini sigika u makono ka laje tukuni ka garsega sifle Nabina sekata au Kenekam. Donc, en bas, il faut Amekma au Kambisa, Kabosa, tourna il faut Amba Kafo, Nobe Dimsana Kamu, Chitema Santan, Vlankofo, Abokofo, Luka, Coupe d'Afrique, éliminatoire, au Barobake, Bama, Nyare, Yano, Amba Kafo, Boltan Fla, Malio Sroke, Boltan Sabana, au Bolaloka, Shinima Kono, Kadaka, Kumadona, Kotiko, fin ce moment donc au dollar au terrain donc ambe nous kibaro amena nous de lasser auma bi koni ola akado kun farkona da kibara sans fait amba fa bismina au danser au dankana ni watina ambe adam na numu a fa chukumna fédération malienne de football ale koni ya yira ka foko aka saison au bara konda mena septembre kolo kle galé donc ambe ka fo ya yira ka ko saison da ele la donc do ko bara damine o kon oye donc wira yira ka ko super coupe kalo kun kan ata ni octobre kalo ale kle temps en kele nok mebe samedi nata o konma donc aya ka fo bara koni 4 na sa ke blé donc we sebambo ka foko akoni borado kokoro kadaka ko balale obe kosurale sa kumadona ubena ukam donc amba ka fo ka beni tourna ifwa ai donc ale pe ke bamako ya no ukama waira ka ko super coupe ben Oumar Sy na ngata samedi nata 4 na sa ke blé apmi stade malade bamako ale joliba assez apmo le blanc ngona kadaka stade ale de kera champion donc malla donc waira ka foko ale Clara ka kubu fanata donc ay doublé ke wula donc amay ka fo stade ale ni joliba se nganga nyon sur samedi nata super coupe ben Oumar Sy akenka atna sika boblé wala sa abdala novembre kolo clé galé o nata o konna no novembre kolo clé folo o konna oyi donc ya era ka fo no o kera dokun clé après amay ka fo championnat national Ligue 1 pro alo kon baro kon na segin ka damine kokura o kon oyi donc no saison 2025 2026 o kon oyi donc yo o yira ko o fo Nambour la samba ka fa tourna il faut aya fa chukumna donc kulenga beka ke bamako yanno abaro da mena jumashi temeni o konna jamana sheki uliba a keneka donc ni tourna il faut ni akofo abe dimsan nakaw abul kofo krengre na dimsan minu cité teme santa an uluvla ka uluga coupe d'Afrique nata nyebla baraw nakama ko éliminatoire abode kon kofo donc o baraw kon damna jumashi temeni bamako yanno donc ambaye ka fo Baraw nala soma akoni be match folo kera jumashido César wakati Mali ale Liberia ulu nyongosro amba ka fo ba Mali ba ale kon ma bla dara woro an kanangulu amba ka fo Mali awo ka Liberia o kon ula donc do dimsan na kawye ula pulu to ko sano bena match to flanama o kume Guinée Bissau ale ni Gambie ulu kon nongoche o kera jumashido 19h wakati Guinée Bissau ale seba sro Gambie ka fla an kele donc barokera uchukula pool B no bakurba flanay o fana barokera tenen temenna sa tenendo 16h wakati amba ka fo Sénégali ale ni Sierra Leone oluk nyongona amba ka fo match bana kele an kele donc Sénégal ni Sierra Leone nyongoche ola amba ka fo bontan flanam para meno 19h wakati Mauritanie ale kon ni Guinée Conakry oluk nyongona donc amba ka fo Mauritanie ale bina buru Guinée Conakry nyokoro kele an kanangulu donc barokera uchuko konna donc abaye ka fo a combat bla dangela deuxième journée no ya kliflanayi o baraw damena araba temene kon ulano bena kuna shini araba ma ambaye ka fo Liberia ale ni Gambie o lieu nyongo soro 16h wakati stade Mamadou Diarra H ale kona kuluguru ka dangana ambaye ka fo Liberia ale bina buru Gambie o nyokorola tuguni nani ani kanangulu donc ba yira ka fo Liberia balontan fla aye bingo fla ke donc ale kon sebe bo kulongela donc deux matchs
2 défaites an b'a ka fɔ ale kɔni bɛ celu 10 a b'o de ta wa a tɛna se ka bi don mɔgɔ kun a ma se ka bi don mɔgɔ kun wa bi 10 o de donna Libéra ale denmisɛnnakaw olu kɔni kun donc olu kɔni sen bɛ bɔ kulonkɛ la yan nɔ match filanan o kun bilalen ka arabadenw k'u makɔnɔ an b'a ka fɔ Mali ale kɔni ni Guinée Bissau olu de kun ɲɔgɔn na an b'a ka fɔ bɔlɔntan kɛra bɔlɔntan gɛlɛ bɔlɔntan jijalen an b'a ka fɔ bɔlɔntan bɛ daminɛ Guinée Bissau olu bɛ fɔlɔ k'u bugu Mali denmisɛnnakaw kunkolo kan donc an b'a ka fɔ Balde ale kɔni b'o ceri kelen sɔrɔ ka don bɔlɔntan kɔni u b'a siran ka jija k'a bɛ kami u ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔntan fɔ a setɔ a banyɔrɔ la an b'a ka fɔ Saliya Jara ale kɔni b'a jira ko bɔlɔntan k'a tɔ bɔra kulonkɛ la donc bɔlɔntan laban an b'a ka fɔ Saliya Jara ale bɛna celu égaliser Mali fan fɛ ka kɛ 1-1 donc baaraw bɛ kɛ o cogo la donc Mali ni Libéra o kɔni Mali ni Guinée Bissau olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ donc an y'a ye k'a fɔ baaraw bɛ kɛ o cogo la Mali kuru 4 b'ale bolo Guinée Bissau kuru 4 b'ale bolo an b'a ye k'a fɔ fo ka fara jamana bɛ n'o ye Gambie an b'a ye k'a fɔ kuru 6 o de bɛ kuru 3 o bɛ Gambie bolo donc Mali kuru 4 Guinée Bissau kuru 4 Gambie kuru 3 Sierra Leone Libéria an b'a ye k'a fɔ kuru t'ale bolo ale kɔni sen bɛ bɔ kulonkɛ o kɔni na n'Ala sɔnna bakuruba filanan olu fana ka matchiw kɛra kunungo alamisa donc n'Ala sɔnna tile sabanan o baaraw bɛ bila ka daminɛ sini n'a Ala ka jɛ donc sini sa an b'a ye k'a fɔ 16h wagati Mali ale kɔni ni Gambie olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ donc ka se ka qualification ɲini cogo min na Gambie ale b'a jira ka Mali denmisɛnninw ci pour que a ka qualifier donc n'ale Mali ci ale bɛ kɛ kuru 6 donc Mali denmisɛnninw olu bɛ kuru 4 na donc n'olu fana gagnera olu bɛ kɛ kuru 7 n'u ye match nul kɛ u bɛ kɛ kuru 5 ye donc an bɛ k'a fɔ ballon kɔni bɛ jija kosɛbɛ kosɛbɛ sini Mali ni Gambie u ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan ni jamana fila si ma qualifié u bɛɛ b'a ɲini k'u ka qualification k'o de ta ɲɔgɔn kan donc a baara kɔni bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Demba Mamadou Traoré ale de kɔni y'u ka degeli o kɔni o ye n'Ala sɔnna o baara bɛ kɛ sini 16h wagati n'o o waati kelen na sa an b'a ye k'a fɔ Guinée Bissau ale kɔni ni Libéria olu fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ cogo min na Libéria ale kɔni sen bɔra kulonkɛ la wa Guinée Bissau kuru foyi t'ale bolo ale ye bɔko 2 dasiko 2 donc kuru foyi t'a bolo Guinée Bissau an b'a ye k'a fɔ ale fana ye bɔko 2 Sebaya 1 ale kɔni ni Filanbi 1 donc a y'o kɛ kuru 4 o bɛ Guinée Bissau o kɔni b'a bolo ale kɔni fana b'a ɲini k'a ka qualification k'o confirmer Libéria o kan Libéria ale fana b'a a ɲini donc n'a ma ɲɛ ale kɔni ma se ka mɔgɔ ci fɔlɔ bɔlɔntan sabanan na n'a bɛna se ka a kun kɔrɔta cogoya min na donc o kɔni tournoi IFOA ye donc ale kɔni daminɛna Bamakɔ yan nɔ donc an b'a ye k'a fɔ nka tournoi IFOA ye donc mɔgɔ caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko a kunnafoni taabolo ko a kɔni cɛ man ɲi kosɛbɛ ka d'a kan organisation na donc an b'a ye k'a fɔ ko kunnafoni ko a talen tɛ ba la kosɛbɛ tournoi in a kɔni kɛnɛ kan donc hali n'a sɔrɔ minisiri ale y'a jira k'a fɔ ko tournoi kɔrɔlen minnu tanna ɲɔni Mali ta cɛ donc ko Mali kɔni ta ɲɛna ka tɛmɛ a caman kan nka dɔw fana bɛ k'a jira ko tournoi in fana ko a kunnafoni ko donc gɛlɛyaba bɛ a sɔrɔli la ani a baara kɛcogoya kan kunnafoni na sira fɛ gɛlɛyaba kɔni bɛ a la donc kunnafonidilaw ani maa dɔw bɛ k'u plaigner o la kosɛbɛ baara in ale kɔni kɛnɛ kan an y'a fɔ cogo min na sa o bɔli na an bɛ taa an ka clubw olu ka kibaruya la donc an ka clubw la sa Stade Mali Bamako ale Joliba AC donc olu fana kɔni bɛ ka u ka labɛnw kɛ k'u kunda Mauritanie ale ni Burkina Faso o kan donc Stade Mali Bamako ale kɔni bɛ ka labɛnw kɛ deuxième tour Ligue des Champions ale kɔni deuxième tour donc o baaraw bɛ kɛ dɔgɔkun nata o kɔni na n'o bɛ kalo tile 18 ma Stade Mali Bamako ale bɛna i kunda Mauritaniekaw fɛ yen kalo tile 18 n'o bɛ samedi nata kunɲɔgɔn ma donc an b'a ye k'a fɔ Stade ale kɔni ni Nouadhibou FC Nouadhibou olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ donc ka se ka qualification ɲini cogo min na ka taa yen nɔ Ligue des Champions kɛnɛ kan ka d'a kan Stade ale ma deli ka don Ligue kɔnɔna na Nouadhibou ale kɔni delila ka don donc wa Stade degeli karamɔgɔ ale fana delila ka Nouadhibou a y'o entraîner ka tɛmɛ donc a baara kɔni bɛna gɛlɛya kosɛbɛ FC Nouadhibou ale kɔni Stade Mali Bamako ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ samedi nata kunɲɔgɔn n'o bɛ kalo tile 18 ma a bɛ kɛ Mauritaniekaw olu kɔni o fɛ yen nɔ donc Stade ale kɔni bɛ taa ɲini ka se ka opération ɲɛnama kɛ yen nɔ Bamakɔ yan nɔ ka se ka ko tɔ confirmer yan nɔ cogo min na donc o kɔni o y'o ye Joliba AC ale fana ka baaraw bɛ kɛ dimanche nata kunɲɔgɔn n'o bɛ kalo tile 19 ma Joliba AC ale fana bɛ labɛnw na ka taa Burkinakaw fɛ u ni ISFA olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Union Sportive des Forces Armées de Burkina Faso n'o ye Burkina Faso sɔrɔsiw ye donc olu de kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Joliba AC o baaraw fana bɛ kɛ dimanche nata o kunɲɔgɔn donc baara bɛ k'o la kalo tile 19 a bɛ taa opération ɲɛnama a bɛ taa ɲini k'o kɛ
kɛ yen nɔ donc ka match retour ka se ka assurance sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na ni club fila kɔni sigilen tɛ match amical kɔni bɛ senna cogo min na u bɛ ka kɛ o cogoya o kɔni u la donc o y'a o ni club fila fana ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka bɔ ka se ka t'u dɛmɛ ni match ninnu fila musakaw la cogo min na ka da kan ni match ninnu na club ninnu yɛrɛ jɔlen bɛ ni a fɛɛrɛ bɛɛ ye donc jamana ale y'a jira ko club ye club privé don donc ko u tɛna dɛmɛ k'u ɲɛ donc an b'a ye k'a fɔ fédération malienne de football ɲinɛta fana na ale fana tun bɛ coup de main d'u ma fédération malienne de football ale fana y'a jira ko a tɛna se k'o kɛ ɲinɛta kɔnɔna na ka da kan fédération président ale t'a yɛrɛ sagoya la san 2 ani kɔ wa an b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni a bɛ fédération fana kan relation ani musakako o na sira fɛ ka se ka nin club ninnu dɛmɛ cogo min na n'o ye stade ani joliba AC donc o kɔni o ye an bɛ kibaruyaw kuncɛ ni mun ye o ye k'a fɔ éliminatoire coupe du monde Qatar 2000 coupe du monde éliminatoire ale kɔni kɛnɛ kan sa an bɛ taa o kɛnɛ kan ba maliba ale tun b'a kɛnɛ kan donc hali n'a sɔrɔ mali kɔni tɛna se ka ye kɛnɛ kan ka da ka balontan 10 o de tun bɛ mali bolo ka se ka tigɛ ɲini cogo min na ka taa coupe du monde na depuis coupe du monde ko daminɛna an y'a ye k'a fɔ mali kɔni ma deli ka s'a kɛnɛ kan wa depuis balontan daminɛna mali a fana ma deli ka se coupe du monde kɛnɛ kan donc balontan 10 o de tun bɛ mali a ka se ka sebaaya ɲɛnama sɔrɔ o la ka se ka taa kulonkɛ in kɛnɛ kan cogo min na o kɔni tɛna se ka kɛ bilen ba maliba kɔni tɛna se ka ye da o da kun yɛlɛlen don mali ye a da bɛ girinna donc o b'a yira k'a fɔ mali tɛna se ka ye donc mali y'a ka balontan 9nan an y'o kɛ araba tɛmɛnen na donc balontan 9nan tun bɛ mali ani Tchad a tun b'olu bila ɲɔgɔn na mali tun bɛ ka tagamaminɛnw ta ka da Tchadikaw fɛ yen donc an bɛ k'a fɔ 2 ani 0 donc mali ale bɛ to kɛ Tchad o kɔni o la donc o kɔni bɛ kɛ sababu ye donc al'o 2 ani 0 tɛmɛnen kɔ mali ale tun bɛ sigi walasa jamana wɛrɛw bɛ yen olu tun kana se ka gagner cogo si la i n'a fɔ Madagascar n'a ɲɔgɔn olu tun kana se ka sebaaya sɔrɔ donc o tun bɛ kɛ sababu ye ka mali ka gɛrɛ olu la cogo min na nka o tɛna se ka kɛ Madagascar ale gagner donc mali tɛna se ka ku olu la bilen wa Ghana ale fana mali tun bɛ sigi Ghana fana ka faux pas kan donc Ghana fana gagner donc o b'a yira k'a fɔ mali a tɛna finɛtiri sɔrɔ bilen ka se ka ka taa kurumani a nɔfɛ donc o b'a yira k'a fɔ mali a kɔni semina bɔ kɛnɛ kan nka ko maa t'i ban i fari fan dɔ koli ma ko défaut b'a la donc an b'a ye k'a fɔ n'ala sɔnna balontan 10nan o bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ dimanche nata o kɔni na o balontan 10nan sa a kɔni bɛ kɛ mali ani Madagascar o kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'ala sɔnna o bɛ kɛ dimanche nata 19h wagati stade 26 mars ale kɔni na wele bilalen don bɛɛ ma mɔgɔw ka bɔ ka caya ka se ka taa nin kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔ balontan in an y'a fɔ ko nafaba kɔni t'a la nka ko dɔ kɔni tɛ bali ko dɔ kama donc wele bilalen don bɛɛ ma tabale gosilen don mɔgɔw ka se ka bɔ ka taa u ka denmisɛnninw jugurumadon don i n'a fɔ fédération mɔgɔw dalaminɛkalan yɛrɛ ye k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ labɛn ye ka ɲɛsin coupe d'Afrique nata o ma hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman fana jigila misɛnlen don o kɔni o la donc coupe d'Afrique nata kɔni na mɔgɔ caman jigila misɛnlen don o fana na ka da ka balontannaw taabolo min b'u bolo ani balontan sɛmu ni baarakɛta mun ni malidenw bɛ k'u ye u kɔni jigila misɛnlen don a la kosɛbɛ ko yala k'esigi u bɛna se ka fɛn kɛ coupe d'Afrique fana kɛra ka wa mɔgɔ caman bɛ k'o ɲininkali kɛ u yɛrɛ la donc a kɔni ma ɲɛ mun kɔ mali tɛna se ka ye coupe du monde na bilen coupe du monde nata min bɛna kɛ 2026 ale la États-Unis d'Amérique ale kɔni ni Canada ani Mexique a baaraw bɛna kɛ ni jamana saba de la mali tɛna se ka ye yen nɔ donc an b'a ye k'a fɔ n'ala sɔnna wele bilalen don bɛɛ ma dimanche nata biyew olu bɛ kɛ kɛmɛ a bɛ daminɛ 200 la ka yɛlɛ donc n'ala sɔnna sinikɛnɛ samedi biyew yɛrɛ sɔrɔli bɛ daminɛ yɔrɔ caman na stade i n'a fɔ stade Mamadu Konate olu kɛnɛ kan ka fara yɔrɔ caman kan biyew feereli kɔni bɛ daminɛ yen nɔ donc an b'a ye k'a fɔ baara kɔni ye nin ye donc hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko mali balontan k'u bɔra maliyɛnw jigikɔrɔ nka an kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn mali balontan histoire donc mɔgɔ caman bɛ k'i ta fɔ a la dɔw ko fédération nɔ don dɔw bɛ ka yira ko balontannaw nɔ don ko dusu tɛ balontanna na dɔw bɛ ka yira ko fédération mɔgɔw k'u tɛ baara la donc ko fédération ka ta ka bɔ yen ko balontannaw ka ta ka bɔ yen ko entraîneur ka ta ka bɔ yen donc bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ nka mali balontan an b'a ye k'a fɔ a kɔni entraîneur ko don o entraîneur ko cɛ o donc a défaut kɔni bɛ mali yɛrɛ kɔnɔ donc an kɔni bɛ se k'o de fɔ donc ka d'a kan mali ye histoire fɛn fɛn kɛ balontan na ko a ɲɛna ou bien k'a kɛra kunna wele mali ma an b'a ye k'a fɔ mali entraîneur olu de y'a kɛ an b'a ye k'a fɔ mali ye coupe kafu ta mali entraîneur de y'a kɛ mali taara finale kelen min na n'o ye coupe d'Afrique ye mali entraîneur de y'a kɛ an b'a ye k'a fɔ jolibase donna ligue des champions na mali entraîneur de y'a kɛ fɛn caman caman coupe d'Afrique cadeau mali y'a caman ta mali entraîneur de y'a kɛ coupe d'Afrique senior junior mali y'a ta mali entraîneur de y'a kɛ mali balontan défaut a bɛ mali de kɔnɔ il faut que an ka sigi ka kuma
ka an yɛrɛ bila ɲɛfɛ o le ke an ka mɔgɔ wɛrɛ bila ɲɛfɛ baara kɔni o ye nin ye n'a sɔnna dimanche nata Mali bɛ jouer 19h waati contre Madagascar donc n'ala sɔnna a baaraw bɛ bɔ télé kɔnɔna nka télé la ta kɔfɛ wele bila don mɔgɔw ma u ka se ka bɔ ka caya kosɛbɛ ni balontan in ka se ka taa a lajɛ cogo min na an b'a fɔ cogo min na AS Bakarijanni Barawuli ale fana tun taara Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ labɛn na an b'a ye k'a fɔ labɛn mun donc n'o y'a ka saison kura labɛnw ye donc u kɔni seginna kalo tile 5 tɛmɛnen na u ka secrétaire général n'o ye Corona Diallo ale kɔni a y'o lase donc n'ala sɔnna ko Bakarijan kɔni seginna kalo tile 5 u bɛna labɛn labanw kɛ ka se ka championnat ka se ka makɔnɔ cogoya min na an b'a ye k'a fɔ coupe Mamutu Sanogo n'u k'a ma ko alimami donc ale fana baaraw bɛna sigi sen kan n'ala sɔnna a final ba u bɛna kuncɛ dimanche nata an b'a ye k'a fɔ Korofinakaw fɛ u ka terrain ba o sanfɛ donc ni ala sɔnna ma alimami coupe Mamutu Sanogo ale yɛrɛ ye commerçant ye donc a baaraw bɛ kɛ nin cogoya kɔnɔna donc radio bɛɛ fɔ international lamɛnbagaw ka fara kunnaja barabaratɔn page lajɛlibagaw olu bɛɛ lajɛlen kulo kan an'u ka ɲɛmarali la an sera ka mun lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na farikoloɲɛnajɛ na sira fɛ o de kɔni kun ye nin ye n'ala sɔnna an bɛ kibaruya wɛrɛw an b'o fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni juma nata ye ka se k'o lase aw ma faamuyali cogo ɲuman ani lajɛli cogo ɲuman o kɔnɔna cogo min na